Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara ale ni jegemo ni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka ofei école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasra fe bagamara jegemo vétérinaire ani sene tasra bela jelen fe i wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fait ka DIT ke sa ka nyesi reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana ba fait ka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana ba se ka taye mi DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo sebe olu be damine mi ye novembre kalo tletanye katabla sa fomiye kalanta olo watula mamunu mana yen sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye bagamara jege mo kata se vétérinaire barawma o bela jere meke togo seben sara osa olo ni togo seben go ni seben feve kala ibe se ka weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye agressif Bamako e abe Bamako ka ofeya Krengrene yala sotiba esad malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean B Kone vétérinaire do wa minye kalanso nye atige ale yere aya bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanso a hake o donendo ya sawka se ka de on togo se jona u ka ke ama jigisigiye Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji kechugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe auka hijini auka humura keka nya ale de do opana ni aube kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aube uka yoro nyini ufleni hippodrome yerela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura kechugo nyuma ana musakau alaka noya silame bela jele innal hamda Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire nunu u labɛnnen don APDP gilet la
ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. jɛkulu minnu kan ka na ka bɔ an ka marabolo kɔnɔna na o 5 de tun bɛ yan bi a kɛra 17 ye Tumutu yɛrɛ bɛ Tumutu dugu kɔnɔna na yan Douanza bɛ yan Nara bɛ yan Kita bɛ yan Kulukoro nana Sangaw bɛ yan Baɲangarakaw bɛ yan Gawokaw sera yan Kidalikaw sera yan Motikaw bɛ yan Nyoro bɛ yan Segu sera yan Kita sera yan min ye Nara ye olu bɛɛ lajɛlen sera ka taa fara sisan an sigilen don ka mun kɔnɔ Fala ye o ye Kayi bi yan Bamakɔ fana bi yan ani Joyila an sigilen don ka région 3 de kɔnɔ bi Fala ye tile kɔnɔna na o région 3 ye jumɛn ni jumɛn ye Sikaso Kucala ani Buguni olu de ma se a fɔlɔ o b'a dafa 20 na nka an b'a fɔ fana Fala ye délégation dɔw fana nana u ka mɔgɔ tɔ bɛ Bamakɔ dɛ dɔw bi yan u ka mɔgɔ tɔ bɛ Bamakɔ wa dɔw fana nana u ka minɛnw bɛɛ ma se ka se a fana nka baara kɔni bɛ daminɛ sini balontan terrain min filɛ anw kɔfɛ yan n'o ye stade municipal ye baara bɛ daminɛ sini o la sa kununko tile kɔnɔna na ministre Mamu Dafe ale ni contrôleur principal de police Bakun Kante n'o ye Tumutu gouverneur Fala ye biennale baara kɔnɔna na biennale yɛrɛ bɛ dɔn ni ɲɔgɔnlɔ min ye n'an b'a fɔ o ma mascotte u taara fini wuli ka bɔ ale la o fini wuli ka bɔ in na sa a yirala k'a fɔ ko min ye biennale ye ale bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ mascotte de bɛ taa ye ka taa bila o dugu kɔnɔna na yaasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko biennale taamasiyɛn nin ye Fala ye mascotte yɛrɛ ye min ye n'Ala sɔnna ma sini kibaruyaw la an na mascotte ɲɛfɔ sabula ale ye kɔtɛ de ye kɔtɛ min don kun ni kun min nana n'a ye a n'a yɛrɛ maɲɔgɔnw ye min ye sini an n'o ɲɛfɔ minisiri a tilalen kɔtɔ in dayɛlɛli la n'o ye mascotte ye Fala ye a y'i kunda foire kɛnɛ kan a fɔlen don yɔrɔ masa ko village biennale biennale kɔni ale ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni biennale ɲɛnabɔli bɛ kɛbagaw a ko kɛbagaw seko ni dɔnko tigilamaw feerelikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Da Ɲas ni ale ye directeur de l'artisanat ye ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna nin ko in na a nana kɛ farankan de ye yaasa ka dɔ fara biennale ale sankɔrɔta kan kɛnɛ ka ye kununko sa denmisɛnninw kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dilannen don olu ye yen olu bɛ se k'u ka denmisɛnninya ko bɛ se ka f'u ɲɛna cogo min burudamaw ka taabolo la min ye kɔrɔbɔrɔw ka taabolo la ka taa se fulaw ni bamananw ni maliyɛn tɔ bɛɛ lajɛlen ka taabolo la lamɔ bɛ kɛ cogo min na o kɛnɛ bɛ denmisɛnninw bolo yen kɛnɛ in kan ye sa kɛnɛ dayɛlɛli la sa yaasa ka se ka ɲɛnajɛ kɛ an bɛ wasije ka bɔ Direkaw fɛ ani Cale Arabi olu ye maaw kɔni nisɔndiya kosɛbɛ u ka sɔrɔ ka bandiri tigɛ ka sira labila min ye village ye ko ale dira maaw ma Fala ye o fana kɔfɛ min ye place min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko place monument de la paix Fala ye monument de la paix kɔfɛ dɔɔni ale farika ale tɔgɔ la ɲɛnajɛ so bɛ yen ɲɛnajɛ so in Bamacɛ ni ka wale kɛbagaw kun y'a kari k'a filenkolon ci k'a dakolon ci biennale hukumu kɔnɔna na sa a taara Lalawudi kula ye k'a dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ Mamu taara fana ka t'o fana dayɛlɛ ale ni gouverneur ale ni min ye conseil régional yan tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara maire kan n'o o ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Yaya Tandina ye ale de bɛ délégation spéciale kunna bi maire ya jɔyɔrɔ b'ale Tumutu marabolo bɛɛ lajɛlen ma u fana tun bɛ yan kabilatigiw ni maa minnu bɛ yen n'olu ye laadalatigiw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan Fala ye Gawokaw y'u bolo fa k'a to dɛ u ka denmisɛnninw nali la biennale 29 u y'o di k'u k'o kɛ ka labɛn kɛ Gawo bɛɛ lajɛlen sera ka min sɔrɔ ko yaasa min ye Gawo troupe ka se k'i labɛn n'o ye ka na biennale la o ye nka Gawokaw yɛrɛ u sera yan kununko
fala i b'a dɔn ko naliko in pankurun ko de bɛ k'a gɛlɛya pankurun ko o de bɛ k'a gɛlɛya wa pankurun minnu fana kan ka na sɔrɔdasiw ka pankuru ani asikayi o de bilalen don baara in na mais jama de ka ca hali bi Bamakɔ jamaba de bɛ yen minnu ma se ka na wa halisa fala biennale hukumu kɔnɔna na maa minnu kan ka ɲɛnajɛ kɛ k'a dayɛlɛ n'o ye ɲɛnajɛ belebeleba ye chorégraphie o baara bɛ maa min bolo o ye Karimu Togola ye ale dogolen tɛ maa si la Bamakɔ kɔnɔ ni Mali kɔnɔna bi ani Mali kɔkan Karimu Togola ale kɔni y'a ka baaraw kɛ kunun an ye denmisɛnninw ye wulada fɛ u nana ka na segin u kan ka fɛn minnu kɛ Kanku Musa nali Mali fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ Mali kɔnɔna na kɛlɛ minnu bɛ yen fo ka taa se Mali yɛrɛ a waatilama y'a maralen don cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔnlɔn in ale fana kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma sini cérémonie d'ouverture la ale fana kan ka jira maaw la n'an bɔra biennale la fala ye an bɛ segin ka taa Bamako ko taji ko aran daminɛna kura ye aran daminɛli kura ye a ma bali maa caman na sabula min ye taji ye nin waati in na camion citerne ko famana ka don Bamakɔ kɔnɔ kosɛbɛ o la sa ko ni tile kunun ni bi sɔgɔmada in na taji kɔni bɛ ka don dɔɔni dɔɔni an bɛ dugawu kɛ Ala ka taji ko in Ala k'a ban wolomasiri tabaw olu y'u ka bataki kɛ bataki min kɔnɔna na sa u y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko u ye wulikajɔ minnu kɛ nin tile fila laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko min ye armée ye ale ye wulikajɔ kɛ sa wulikajɔ min kɔni n'o tun kɛra sa ka se ka taji nali k'ale kɛnɛya ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na ka bɔ Kajana ka na min ye Kɔlɔnjɛba ani Buguni u ye o kɔni taji dilan nka a ma nɔgɔya sabula Bamakɔ n'u ka walekɛba dɔw tun ye ngara da u ɲɛ o ngara da in senfɛ sa maa kɔni tun b'o ko la sa n'o ye Bamakɔ n'u ka walekɛbaw ye u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la fɛn fɛn tun bɛ kungokolon fantanbanda kɔnɔ Kɔlɔnjɛba ale kɛnɛya ale ni Wakɔrɔkaw fɛ yen k'u y'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la yaasa taji ale bɛ se ka na cogo min na fala ye kununko kiiri sigilamaw olu tun bila fɔ arasibasi ka ko la n'o ye chambre d'accusation ye cour d'appel kɔnɔna na fala ye ale ko arasibasi k'a tɛ se k'a bila ko ka arasibasi bila ka taga fan wɛrɛ fɛ tuguni n'o ye cour d'appel ka assise ye sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ nin waati na o assise o tɛ yen tuguni a nɔrɔ bilara o kɔrɔ sa fɛɛrɛ ni dabali de bɛna tigɛ yaasa min arasibasi ye a ka kiiri bɛ se ka kɛ cogo min na ale ni min ye Rose Poivron Madame Vichère olu yɛrɛ de bɛ nin waati na kabini san 2020 kasela nin ko in senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kiiri tigilamaw kɔni ko sa ko olu tɛ se k'u bila u b'a to sa u ka taga cour d'assises kɛnɛ kan u ka se ka o ta n'u bila f'u ye Gawokaw fɛ yen fala ye ko denmisɛnninw ɲɛ tana kɛlen don misiri kɔnɔna ye dɛ misiriw k'u bɛ taa don a kɔnɔ ka lithium batteries ta n'u ye montres u bɛ taa n'olu ye hali n'u ye alimami yɛrɛ ka golo bɛ taa n'a ye nin ye ko kura ye Gawo dɛ wa ko min ye maa minnu bɛ ka nin ko ninnu kɛ u b'a to waati min na de maaw tilatɔ don seli la ni maaw bɛ ka bɔ humidificateur tɛ humidificateur ye misiri montre tɛ to misiri kɔnɔ minɛn tɛ to alimamiw ka minɛn tɛ to nin yɔrɔba ninnu misiri ninnu kɔnɔna na sa fala ye maaw mago bɛ se fɛn fɛn ma u b'a bɛɛ lajɛlen ngalamuti ka taa feere sugu la ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka nin maa ninnu dɔn nka min ye danga kɔni ye misilamɔgɔw bɛ k'o don bi u bɛ k'o don sini sariya kura minnu sigira kalatako la an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu ɲɛfɔ jamanadenw ye barosigi kɛra ka segukaw fɛ yen maa 100 ɲɔgɔnna olu nana o kɛnɛ kan perefew ni superefew ni marabolo baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen nana a kɛkun ye min sa sariya minnu sigira wolomasiri kalatako ta dansira la yaasa ka se ka baara kɛ furancɛla fanga kɔnɔna na ani kalatako labɛnw cogoya o ɲɛfɔliw don o sɛbɛnw minisiriso min bɛ mara kama bɔli kunna ale de kɛnɛ in sigi sen kan yorosokaw fɛ yen min ye egilizilakaw ye fala ye olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ koyi ɲɛmaa kura in e kɔni tɛ a tago sabanan ye sa wa a yɛrɛ sa ko kerecɛnlakaw fɛ n'o ye évangéliques ye mun bɛ yoroso kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye senfɛ sa min ye pastɛriw ye olu ka lajɛla ɲɔgɔn ye o kɛra nin kalo tile 11 o senfɛ sa u kɔni ye bureau min sigi sen kan o ye maa 9 ye san 5 le dilen don u ma o la sa min ye église yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi o ye Marika Goyita ye Marika Goyita k'ale kan ka san 5 kɛ n'i ye yoroso yɛrɛ église bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye église protestant ta ye fala ye a bɛ se 53 ɲɔgɔnna ma yuwarukaw fɛ a ko jugara kosɛbɛ waleya in kɛra nin kalo in tile 14 studio tamani mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye n'olu ka commissaire ye kɛ nin kalo in tile 10 wulikajɔ min sa n'o barika bonyana kosɛbɛ siganama 2 k'u bolo da olu ka maa minnu bɛ sa n'u bɛ farafin marafa o de dilan waleya in yɛrɛ nana cogo di maa dɔ de bɛ yen o nana ka na ni maa ninnu kofɔ ka kunnafoni di Sabalibugu polisiso mɔgɔw ma u y'o sɛgɛsɛgɛ sa k'u ka brigade wuli k'a jɔ brigade cɛdenw olu ye fan bɛɛ lajɛlen mɔmɔ o wulilen senfɛ sa siganama dɔ kɔni u taara bolo da o kan bolo da o taara sɔrɔ sa farafin marafa kɔni pisɛlɛ o dilanlen bɛ ale bolo
min dilannen don kosɛbɛ a n'a chargeur ani maa dɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in na o fana kofɔlen u y'o sɛgɛsɛgɛ ka t'u bolo da ka guwanankaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye anw ka fanfɛla ye sigida 5nan kɔnɔna ye ale fana u y'ale fana ka so mɔmɔ u taara sɔrɔ ale kɔni fɛ yen sa cannabis n'o ye drogue ye o bɛ yen o kisɛ caman baden b'ale maa kofɔlen fila ninnu bɛɛ lajɛlen u bugunnatigɛw BK ale ye san 30 ani min ye BK ye ale ye san 41 ye sigana fila in bɛɛ lajɛlen bilala finitigila kiiri tigilamaw ka bolo kan yaasa u bɛ se cogo min na ka sɛgɛsɛgɛ tɔw lataa ɲɛ contrôleur général de police Yusu Kone ale ka yamaruya kɔnɔna na nin baara ninnu sera ka kɛ ka kɛ ni ministre Dawudu o ka o la sa min ye Sabalibugu polisiso maaw ye n'o ye Barika ye n'a ka maaw ye Kamara k'an b'u fo u ka baara kɛ cogo ɲuman na o n'a ɲini jamanadenw fɛ sa bɛɛ ka faamuyali kɛ nin waati na wolomasiri tabaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka baara la ni kibaruya ɲumanw ye y'a cogo min fala ye polisi de cɛtaw bɛ sen na polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a taara i ɲɛda kɛnɛ kan Ngoyi i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛta in na fala ye dɔrɔso talen don a ko la Ntomikɔrɔbugukaw fɛ yen a taara yen fana min ye o dɔgɔtɔrɔw bɛ baara kɛ cogo min maa minnu bɛ yen n'olu taara sa n'olu kan ka kɛ gardien de paix kuraw ye polisi ko ta na sira fɛ fala ye a taara ka taa i ɲɛda a ko kan baara bɛ ka kɛ cogo di dɔgɔtɔrɔlakaw bɛ maaw sɛgɛsɛgɛ cogo di minɛn jumɛn ni minɛn jumɛn b'u bolo min ye directeur ye directeur général ale taara ka t'i ɲɛ sigi a bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira sa ko ministre de la sécurité n'o ye général de division Dawudu Ali Muhamɛdi nin ye a ye min f'u ɲɛna o ye nin de ye u ka wuli ka yaala ka kow kɛcogo lajɛ balakaninw kana ya a ko la o la sa ale kɔni nana o tɔgɔ la a b'u fo a yɛrɛ tɔgɔ la baara min b'u bolo k'u cɛsiri u k'a kɛ ka ɲɛ u kana musalaha k'a ko la ni maa min bɛ yen ko o farikolo man kɛnɛ u k'olu bɔ a la maa minnu bɛ yen ni olu tɛ se ka baara kɛ u k'olu bɔ a la minnu jɔsen ka dɔgɔ i n'a fɔ anw ɲɔgɔnnaw n'o m'an cɛ k'a fili ko ka anw bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ ko in na ko ye fala ye min ye maa minnu fana ye ni dusukundimi b'olu la walima bana wɛrɛ b'u la min tɛ se ka furakɛ ko k'olu bɔ a la Yusu Kone y'a ɲini cɛdenw yɛrɛ fɛ fana k'u galabu kɛnɛya kosɛbɛ baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye colonel Cheick Mazuri